anga Sogɛl Kokala Maïga son excellence a borabi kakuma akumana a wasara Sogɛl a yira bɛɛ ka fɔ ko ale Sogɛl Kokala Maïga ale bɛ sa Mali ko de la ale Sogɛl Kokala Maïga ale tɛna bɔ kɛlɛ kan ale tɛna bɔ maliyɛndenw bɔra mun kama le 18 août coup d'état min kɛra IBK la en 2020 ko ale ma ɲina a nakun kɔ ko donc ko ye donba de ye ko fo ka taga ale da kaburu kɔnɔ ala ka n'a cɛ janya ko ale Sogɛl Kokala Maïga son excellence ale b'o kɛlɛ kɛ ka maliyɛndenw hakili jigin o don na ko parce que ko o ye don de ye mɔgɔ hakili ma si man ka ɲina o don kɔ ne balamɛbagaw Sogɛl bɔra ka kuma o la ka bɛɛ hakili jigin a la o kuma la a bɔra a kumana a wasara Sogɛl ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko minnu bɛ ka bɔ ka kɛ manamanakan fɔ ye jamana kɔnɔ ni ka essayer k'ale dɔgɔya ka essayer k'ale kɔrɔma tigɛ ko ale bɛ ka président senkɔrɔma tigɛ ka kuma ka nkalon ta ka d'ale la Sogɛl ko bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko ale tɛ ka président kɔnkɔrɔma tigɛ o ye fɔlɔ ye filanan ko Mali tɛ mɔgɔ si fa ta ye Mali tɛ mɔgɔ si ba ta ye Mali ye maliyɛnden bɛɛ de ta ye tout le monde a droit de mener la politique donc l'essentiel est quoi? Quelles sont vos idées? Qui ka na ni hakilinata ye tabali kan au lieu de essayer de t'acharner envers les gens c'est-à-dire Sogɛl ma toto kuma la Sogɛl tila k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko président ye dakan de ye ni ala y'ale da Mali président kama foyi tɛ ale ni Mali président cɛ ale tana tɛ ka kɛ Mali président ye mais an bɛ kuma la heure min na bi ko bɛɛ ka Mali président bonya tiɲɛ kan an bɛ kuma la heure min na bi ko ka bɛɛ to yen bɛɛ k'i da sago fɔ ko ka da kan ko n'i bɛ ka ko ɲuman kɛ ko mɔgɔ tɛ se ka bɔ ka fɛn wɛrɛ f'i ma ni ko ɲuman tɛ n'i tɛ ka ko ɲuman kɛ mɔgɔ bɛ bɔ k'o de f'i ma ko donc ko man ka digi jama ɲɛmɔgɔ la ko ni jama ɲɛmɔgɔ n'i tɛ fɛ fɛn ka f'i i ma k'i k'i dabɔ jama ɲɛmɔgɔ la i ka t'i ka foro kɔnɔ Sogɛl y'a datugu n'an cɔ a kɔnɔ Sogɛl y'a datugu n'an cɔ a kɔnɔ Sogɛl ko ale lui il est là au service du peuple pour le peuple un but et une foi y'a faamu ale bɛ o de kama un peuple un but une foi o de ye devise ye foyi tɛ far'o kan foyi tɛ b'o la mais Sogɛl y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ k'olu supporter ni o ye transition ye ko u bɛ bɛɛ dɔn ko san o san grebɔ mɔgɔ ninnu k'olu tɛ transition mɔgɔw fɛ ko olu ale ni président k'a b'u kalama k'u b'u dɔn ko donc ko Mali san o san grebɔ ne b'a fɔ minnu ma ko aja u bɛ n'a bɛɛ la Sogɛl ko aja ninnu k'u bisimilalen tɛ n ka cɛ ajaw datugunan cu kɔnɔ a taara ni ajaw datugunan ye bonɲaganin so ala na Sogɛl Kokala Maïga Sogɛl kɛlɛbaga ni ɲani don dɛ n ka cɛ aw b'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ dɔ kɛlɛ mɔgɔ min bɛ se ka kuma micro la aw tɛ sabali n ka cɛ Sogɛl tɛ bobo ye han n'i ye Sogɛl ta a yɛrɛ bɛ bɔ k'i tan Sogɛl filɛ k'aw bɔ k'aw datugunan yuguyugu aw kɔnɔ ka tila k'a fɔ ɲɛna ko transition mɔgɔw b'a dɔn k'aw tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye vraiment ni ne kɛra aw ye aw b'aw dabɔ chronique yɛrɛ la bon transition yɛrɛ dɔrɔn tɛ bɛɛ b'a dɔn k'aw tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye vous n'avez pas de cohésion c'est-à-dire fɛn tɛ aw la quoi a tɔgɔ fɛn tɔgɔ à la conviction t'aw la vous n'avez pas de conviction t'aw la bɛɛ de tigɛlen don aw la aw ko k'aw bɛ transition supporter ni transition ye mun kɛ n'a ma ɲa aw tɛ bɔ k'o fɔ aw ko k'aw bɛ transition supporter ko Assimi ye nenibali ye bɔgɔbali ye aw ko k'aw bɛ transition supporter ko Sogɛl ye nenibali ye gosibali don Sogɛl yɛrɛ ko aw ma ko n'ale ye ko kɛ ko n'a ma ɲi ko c'est le droit de chaque Malien de le dénoncer mais n'a ye ko min fɛnɛ kɛ n'a ka ɲi c'est le droit de chaque digne fils du Mali de le célébrer n'o de fɔra aw ye depuis kɛlɛ in daminɛ la ne y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna n ko ne dɔgɔnin de ye aw ye a y'aw tilen kɔ la mɔgɔw de bɛ k'aw lamɛn mɔgɔ hakilimaw de bɛ k'aw lamɛn bodinigɔ tɛ k'aw lamɛn mais masa min ye ala ye i b'a fɔ ko danga bɛ mɔgɔ minnu kɔ dugu jɛ ko taa a bɛ taa aw yɛrɛ lamaloya donc minnu bɔra ka Sogɛl dɔgɔya Sogɛl y'aw datugunan tile n bɛ tila k'aw ka vidéo k'aw la k'a yira aw k'a fɔ ɲɛna k'a bɛ ka kɛlɛ min kɛ a bɛ ka maliyɛndenw ka kɛlɛ de kɛ mais a b'aw jija aw ka kɛ cohérent il faut être des hommes cohérents nous ne sommes pas en récréation ne y'a fɔ Mali bɛɛ ɲɛna n ko ni mɔgɔ min bolo ko ni Mali ko in ye kulonkɛ ye i bɛ k'i kulonkɛ yɛrɛ de la et 20 août 18 août tɛmɛna nous sommes au moment de politique on bɛ politique kɛnɛ de kan sisan que ça soit tu aimes les militaires i bɛ politique kɛnɛ de kan que ça soit tu aimes Assimi Goïta i bɛ politique kɛnɛ de kan que ça soit tu aimes Sogɛl Kokala Maïga i bɛ politique kɛnɛ de kan nous sommes maintenant sur la on bɛ scène politique de kan donc ni mɔgɔ min b'i préparer ka don o kan i bɛ don o kɔnɔ ni mɔgɔ min t'i préparer ka don o kɔnɔ o y'i kungo de bolo mais de notion dɔ kɛ ko dɔ bɛ bɔ ka mɔgɔw datugunan cu kɔnɔ ka bɔ ka kɛ wajulu ye mɔgɔw ye yan an t'o kɔnɔna la n'an bɛ fɛ ka wajulu kɛlɛ lamɛn an bɛ taga Ousmane Cherifu Aïdara an bɛ taa lamɛn ni wajulu nege b'anw na an bɛ taga Mayi Watara lamɛn ni wajulu nege b'an na an bɛ taa Goïta lamɛn ni wajulu nege b'anw na an bɛ taga Wolofabugu Bolibana Baya Aïdara denkɛ n'o ye Sola ye an bɛ taa Sola lamɛn ni wajulu nege b'anw na an bɛ taga Banjugu lamɛn Wolofabugu donc an tɛ fɛ mɔgɔ si ka bɔ tuguni gouvernement kɔnɔna la k'i bɛ wajulu ka anw ye nous sommes sur la an bɛ scène de politique de kan we're in a scenario of a political scenario right now so if you're gonna talk you gotta talk about your idea what can you do for us ni bɛ bɔ ka kuma i bɛ bɔ k'a fɔ an ɲɛna de i bɛ se ka mun k'an ye i bɛ se ka mun de k'an ye i bɛ se ka mun de kɛ jamana ye quelles sont vos idées
les Maliens ne sont plus à vendre. Ce qu'elle kumana bi yɛrɛwolo debu fɛnɛ kumana yɛrɛwolo a yɛrɛ ka fɔ ko mɔgɔ tina olu janfa tuguni olu tu attaché mɔgɔ si la tuguni k'olu janfa yɛrɛwolo kumana dɛ cɛbilenkɛ ma dan to kuma la a kumana très intelligemment a kumana très intelligemment très intellectuellement a ko n'i y'a mɛn ni révolution in M5 RFP de don n'i y'a mɛn transition ni M5 RFP kun tɛ a kun tɛ kɛ n'i y'a mɛn ko transition ni M5 RFP kun tɛ a kun tɛ kɛ n'i y'a mɛn ko AES nga cɛ coup d'état de kɛra fɔlɔ Mali la o la Burkina kana o la Niger kana o de nana ni AES ye donc ni mɔgɔ min ko k'a bɛ ɲina a jujɔn kɔ i laban ko b'i kɔnna fili yɛrɛwolo denmisɛnninw ko Malien denmisɛnninw kan ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la an bɛ k'a fɔ k'an b'an fa filanw kɛ président ye k'an b'an fa filanw kɛ ministre ye alors que anw de bɛna Mali mara ko donc an k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye an ka bɔ fa filan dɛmɛ in na an k'an yɛrɛ dɛmɛ an ka fara ɲɔgɔn kan comme des jeunes walasa an ka se ka respecter an ka jamana mara le Mali n'a que de l'opportunité ne y'o kuma fɔ aw bɛɛ ɲɛna ko le Mali n'a que de l'opportunité de fait que la jeunesse malienne joue souvent comme si le Mali n'a pas d'opportunité avec les de Balban. Donc, il y a un de sauver le débat la follow. Amena 20 août et le 18 août, Amo Iraola, il y a même domina, Kabo Fangala, nous les Ambeka la Yini Okuyo Do, objectif de Ana, c'est que le développement de notre pays et de créer de l'emploi de notre pays, sur le Kangana Inoko. Donc, le 20 août, 18 août, là, il y a une déclaration que domina à la main. Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue sur votre télévision nationale. Situation sociopolitique au Mali. Le président de la République, Ibrahim Boubacar Keïta, vient de faire une déclaration dans laquelle il annonce sa démission. C'était ce soir à Kati. Nous l'écoutons. Chers compatriotes, Maliennes et Maliens, soldats, sous-officiers, officiers, officiers supérieurs, officiers généraux de l'armée malienne. Pendant 7 ans, j'ai eu le bonheur et la joie d'essayer de redresser ce pays du mieux de mes efforts. Car dès l'abord, dès ma première mission de chef de gouvernement de ce pays, je me suis convaincu des efforts fabuleux qu'il fallait mettre en œuvre pour donner corps et vie à l'armée malienne. D'où cette idée de vague de programmation et d'orientation militaire. Ce compagnonnage avec les forces armées n'a jamais cessé. Même aujourd'hui, il ne cessera pas. Je pense qu'à chaque moment, sa vérité. Si aujourd'hui, après des semaines de turbulences, de manifestations diverses, ponctuées hélas par des victimes, devant lesquelles je m'incline, que je n'ai jamais souhaité, chacun dans ce pays le sait, pourquoi j'avais toujours mis en garde. Dit que on mène dans la rue, on ne sait jamais ce qu'il peut en résulter. Le bien ou le pire, hélas, le pire en a résulté. Si aujourd'hui, il a plu à certains éléments de nos forces armées de conclure que cela devait se terminer par leur intervention, ai-je réellement le choix de m'y soumettre? Car je ne souhaite qu'aucun sang ne soit versé pour mon maintien aux affaires. Pourquoi? Je voudrais, à ce moment précis, tout en remerciant le peuple malien de son accompagnement au long de ces dernières années,
de la chaleur de son affection, vous dire la décision de quitter mes fonctions. Toutes mes fonctions à partir de ce moment. Voilà. Donc, Ninkala, j'ai fait ça exprès. On appelle ça la réputation et le pédagogique. Parce que donc, Ninkala le 18 août 2020, il y a un Mali président tourni, kadaka Malien de Bora, Moro Sara, kadaka Kaleb la Baramina, amake Malien de Sakwe. Maintenant, comment il faut qu'à Faroukan, il y a 100 wolonvla de Kabaka Malimara, 100 wolonvla. Donc, il y a une transition sans nani avec Malimara. Donc, comment te fais mon Koulomaniana, à te fais mon Koulobaraba Diana, à te fais mon Koulomaniana. Donc, mais faut que mon Fomalé Yana, ni transition est sans savoir Franica, ou bien 100 wolonvla de Fangala, il n'a faut Ibeka. Donc, on y me faut mon Akilma Yana. Transition a donc à faut coûter qu'à Baraumara. Nous ne sommes pas les moutons d'Assimi. On aime Assimi, mais nous ne sommes pas les moutons de Assimi. Que cela soit très clair. Donc, ni Assimi est sans savoir que Malata. Courante Malikono, ka sansaba wereke, dunga fate Malikono, ka sansaba wereke, balote Malikono, ka sansaba wereke, solibe kake Malikono, ka sansaba wereke, ame gerna alisa, ka sansaba wereke, Mali omeka muni na fe, ka dimsenu ndado fangala, ani muni keleke yana le rekana, ni Assimi sansaba wereka faruka, avec 100 wolonvladi. Donc, au koro, ko Assimi ni Ibeka, ko Mali on boraka munke, ka kera 100 wolonvla fou. Alaka kishoma, alaka antanga. Orila, on dabe Malikola, ne dante reni nyonao. Pour l'année de Malikola. Parce que on est quel de Kenka Ibeka gain. On est quel au Kenka quand on a héros la Amérique Ibeka gain parce que héros tamboulou diakono na enfa barate. Ani ala die dima mo bara ni ala ma dima ifa bara furidu. Sinon ala tantoya na anja entanda do Malikola. Amanga Amérique amanga du kono ya tabarikala alhamdulillah rabbil alamin. Yefa. Alhamdulillah rabbil alamin. Mais ce n'est pas ça qui est le point. Le point, c'est le sursaut de son pays qui compte. C'est le pays qui est le plus important. Donc, il y a quel est. Donc, il faut que nous ayons donc, il y a un discours là, mais il y a un discours là, mais il y a une transition. Il y a une transition fanini, il y a une transition banini, il y a une transition mari. Il y a un sanamado de Kelena. Kelena d'abord, il y a une kama. On nana biko kelen ko tiamine ka kla ka fo mamuni kelen ke kabulu dabola. Voilà le problème. D'après les Anglais, that is the question. Donc tuma chama na meto kuma la ya ama munumunu tien dafe bo orila nebe nga kelen la kelen ni mo chite grana parce que ne ko ngo Mali d'abord ne Burkina Faso ne ka duguni Burkina Faso le la patrie ou la mort nous vaincrons. Donc ne date ne dongo ya ne kan singa vidéo ke ne be akli digi kelen d'abord muni kama. Moi, je n'ai jamais perdu la sens du combat. Je n'ai jamais perdu la sens du combat. Parce que mandé à Foragno, comme on n'a qu'un coronier. Donc, Malion, comment y Sorane, Yaninga do Dibala. Donc, il y a le début de Marampan, Mokmana. Donc, Romun Boloko, il y a le Sara, Aïtaore, il y a le Massare. Il y a le Biga Duguni Kuni. Il y a le Iraka fort, où transition fait, ou transition demain. Comme écoute la transition demain, tourni, ou qu'on fait, ko kuma bana. Tcheblenga à forêt. L'autre la transition demain et uluka ke mishi meneka kungolo tige a kunchile kaso kumena kubla kaso la kuto la tourner ou tem aussi demain en tout fou la kifu. Donc yera wolo a clarifié sa position. M5 RFP a clarifié leur position. This is the question. Parce que ni kuma indama la depuis domina carrière tara sokal soraka bureau kono ninga tasa dafo sokal yana. Donc pour le moment ne debe muna ni ko me to menata mali courage jotma sera parce que munela ni présent, il faut qu'il inclue les autres forces vivant pour l'avancement de notre pays. Parce qu'il allait exclure et le bilan n'est pas satisfaisant. Donc, nous, c'est ça la réalité. Et c'est qui flanque c'est impossible. On est bien bêché, on est quelqu'un qui n'est pas blanc. On a tout de même qu'à mourir au bon Malikola. On Mali est quelqu'un Mali est quelqu'un. Le Mali ne t'appartient pas. Donc il y a un mot pour qu'on finisse. Donc ce qu'on fait très, ce qu'on y finira très alloquemment. Ce qu'on pourra qu'il a qu'à finir de que lui-même c'est une force tranquille et à respecter dans le Mali. Voilà.
Donc, on est pour le président, il y a opportunité de président. Je crois que ça, c'est de l'opportunité pour Assimi Goïta. À cas donc à fort. Comme on crée tate malien, à tina se ka malien d'ici, exclu ka bon maliko là. Quand on a beaucoup de discours, il faut me marché en tourni. Ote marché tourni. Donc, vraiment, le but débat, c'était à la hauteur. C'était malien. Donc, il y a un terrorisme follow. Mena débat, mena adjama iraola. Moi, mon go koubetaka boli saboté ou datuna churu kono. Voilà, ou datuna churu kono. Parce que un club balmakia boumabel là. Allez boire un cabé sur quelle discrédité. Boumabel, ne a fini y coordonner. Mais avec un maliko inge tromina, vraiment vous êtes dans l'erreur. Mais qu'à tirer fina. Assimi commandé et qu'à te même koshika. Assimi coordonné qu'à te même au bec. Ne de nga million boka Assimi deme. Assimi tene donere. Ne de nga million boka Assimi deme. Ali sin me ka deme. Men ngori nte selim koka. Ne be seli ala dika. La ilaha illallah. Shaydina Muhammadan Nabi wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waddahu la sharika la. Lahul mulku wa lakul hamdu. Awa kuli shi'in kadir. Aw desele me ko do fo jamana kono. Sinon ni mo kanga daka kashi Assimi ko la ne de be kashi. Ne de Mali bekele Assimi no fait. Ne de Mali parti politicien be datuna twa kono Assimi no fait. Ne de studio contre dalen nte mo signi nga kono ni Assimi te. Ne de jien masake bekele Assimi no fait. Aw shimake. Ne ma dele kan afficher mo sila Mali kono di pala en dan kateme Assimi kan. Mais otene balika tinya fanyana. Parce que ne kele dem domina. Ibe ka boro kuni kama. Donc o kele ne bodila. Donc mo kana ina ina kunko. Donc sogel bora ko de fo bena yere wolo de debu bora ko de fo nyana et vous mabel ne bolo e kan ori boy dakono et te boko fo et vous voulez vous attaquer à la personne de Sogel. Qu'est-ce qu'il vous a fait? Qu'est-ce que Sogel a fait? Ni Sogel est fin que moi je suis avec toi 100%. Na e mouneke. Le monsieur n'a rien fait. Le président veut l'exclure et nyata là. Ama Kenya na où était Malikono di? N'était Malikono ne nyaba là. Et drone nyata la Malikono. Donc si le président veut l'exclure, il a président là, le président allait wole 4 ko Sogel. Le président a wole parce qu'il a une force. Assimi Sogel wole de ka ko dai. Ama kan bes gilengana. A wole de parce que c'est une force. Sogel a ira de ka foko hey. Anga dondoni. Ni be fait anga ni ko inke jamana ko kan. On peut le faire. Mais ne fait ka keni bala de faire de. Faut mugu boro koro. Ni amene ka fo. Hetso. Il veut que ça soit quoi. Na fo président yana. Mona ma Sogel toy. Sogel va placer ta un coup sec. Ne a fo yana. Président kadne kateme chini kenaka. Mais net na Assimi toy ka ba anda tukuna ntwankono ya. Utsika ke o. E bi na anda tukuna kono ntwankono ku to dme. Quand je suis na folo nyina quand je suis kala na kibina anda tukuna ntwankono. Otma shukura otma ka flanda roma. Nya fo Assimi na mesika kan. Na yi kulenge Sogel la Sogel be Mali diriger. Herbe si, herbe clé wa herbe foko. Akaseme. Il faut amener ça à la banque. Wa Sogel a été clair aujourd'hui. Avec un monde tout qu'on a fait Mali mara. Il a obla fait Mali mara. Il a été très clair aujourd'hui. Politiquement, na douté be mo na tire fra. À quoi be ma bi? Koni ala fanga de mo mi daka na ko be ka. C'était une question très il a répondu très alloquemment. À quoi mari a fori ka be fa ka président be ame. Or mo mo te politique don. Ou lu ta fa me no de fa ngame politique kene de ka san. Mo cité nega en folo, mo cité demain en tourni fu fala ki fu bana pew. Ka fa mo cité demain en tourni ko bila wa rasuli. Am bora révolution qu'on a là maintenant. Ame politique kene de ka 600. Wa kuma en soro na ame kuma da tuna ntwa kono intini. Yere wolo ko présentement qu'on a fait au coup demain ou tina de mettre un coup black kasula de. O kuma bana pew mo cité fa en tourni ko vive Assimi Goïta kaka kata shika sokono o teke en tourni. O kuma bana. Voilà, Kamro qui de meka qui jokon date ici là, o kuma bana yere wolo ko so fle so bulkene fle. M5 RF ko ou te mo aussi demande tout galonka. C'est fini. Donc, à mon niveau de là, il faut qu'on se respecte. On est en moment de politique. Et Assimi Goïta ne peut pas exclure les gens qui ont mené le combat de 18 août 2020 et dire que, Kwame Djamanakola, il faut inclure les autres. Donc, au Kuma en Sourani, ni abe mkomi kungolo la ko Sogel te fa Mali président, ibora kalama bi abe fa Mali président, bi abe fa Mali président chini. Wa, ni manga kera la Mali président. Un coup sec. Le président est à laisser, est à prendre ou laisser. Voilà, Morosité Souma Antouni, le combat est en marche. Le Mali appartient à tous les Maliens. On veut construire notre pays. On ne veut plus exclure les dignes fils du Mali. C'est fini.
donc kuma en sorani kuma datuna tuna kono woro de la donc o woro de kun kirikiri machin me ka Boumabel mine depuis sokal mabo folo parce que Boumabel ya do mumina fo aya famia o maman shikola vive Assimi Assimi mo black kasola vive Assimi hein anga jamana na folo be ka soin vive Assimi jamana ba to ko na sanani bientôt 100 wolovla ibeka e munyo ke fangala démocratiquement élu enani marfa ikisigi ngati 100 mala faranga shima bolo eni ibeka be ke niveau kelena foutre paix amaka jamana kono aman shikola donc sokal boraka to de fawnya ka ko mina ko faru o de foro ben na bi aka mina ka faru wa ma fona dabara ide aya fo ka datuna ntwa kono mais nyani nga do non mais c'est Boumabel ma parce que ne mena to ka patienter Boumabel kono Boumabel na fena ngo sokal c'est la ligne rouge de Dante la Assimi Goïta c'est la ligne rouge de Dante nous flo ben ka ligne rouge de Jao c'est la ligne rouge de Dante nous ne ga ligne rouge de mais ne bu kelek tiere kama ne bu défendre tiere kama o ne na o différencier abe boka foka be mo to tie galon de kan ante sori maya no de fali wa ganya na uruna mo sire te baro galon kan mo sire na jala antuni nous sommes sur la scène politique voilà nous sommes sur la scène politique amba foko vive Fenkelemberma o vive l'armée malienne auto be politicien donc amba gérer en termes politiques ante tegera kunkan fo mo ti kuntuni o bana bew après 4 ans me tegera fo la nantegete yinga kari aman shikola donc ayni mina folo ka faru jama bora to mina folo amani na to ere showgirl voilà donc on ngara CCB konay jama na to mina anya wala mo be ka do to mina donc mo bora dien fambe kana ala je sal ko na fale no tromina donc sogel de non la soka datuna twa kono donc yani sogel ga datuna twa kono foro yera wolon debu siraram par mo ko folo ndoa u duna u dafalen die abe mo ko mun ngono ko yera wolo be chi ay jamfa mayne o dane ko mo ma il faut avoir la conviction on est kelende ben ñoo fait ne a fo au benena on laisse personne derrière mo ko sito to kene ko fait le Mali n'a que de l'avenir. Le Mali n'a que de l'opportunité. Donc, on a mis kono, qui bina Mali ka dugono la aka dugone kene, qui bina Malendin tobo dabo Malikola. Non, tu es en train de te bluffer. Mon cité black offer. Nul ne sera mis à côté. Au bana peu,